Meka Kabila Bau Bolo, who is your Roka Fanakon Kosobe, Proter Klima, Ga, Yora Kilembe, Ankaman, Taro, Hakilam, the second for Ibulu, Yorina, those that can Jamaica, just Warama, Proter Klima, Follow Anyayi, Captain Ko, and the passport body, Machara, Kosobe, Kofi. Surtout à la diaspora, qu'elle a fait à Kosovo, diaspora, Sabula, Tamako, Luka Bara, Abidika, Katina Koina. Donc, elle a fallu le fait que Katina n'est pas formée, c'est qu'elle dissociée avec un collègue. Merci beaucoup. Katina Ko est aussi Faïman. Modo Sarah. Kona katini na kula modo jamana ngona kwa fursa modo jamana kona ya tunga fe na paro chi bon wami ma tunga ke ba suita fu mais les sabu ba ni ba ke ni Canada frontière ni cadre séjour ka ka renouveler pour 7 de bêtima no sigili yamaria sigili 7 wa ma ko type de séjour pour que c'est ngaka ka yamara dima e ka ska siki frajo fi fo aga ke ibe kalana tari o yere wele ou bebe bara jolina bon pour que carte inka dima ni be bara jolina iga jamana ka passeport abi dima ni odi asibele me carte inga ko carte ko valeur bala no asro ka di passeport dale million me fait mo ka fam tieni kele me trouver bon maintenant na fera ko passeport te sora ni carte ni nate ni ma carte ni na di mo ma na ka passeport dati da fara atseka passeport soro kurasoro na ma passeport kurasoro ate frajo ka seben soro mi ma yamara ka sigi no tableau patron mi be no ba tabara la jawaro mo kake no tableau atseka sosara no tableau atseka ire balu no tableau atseka fui keble frajo fi mi ma tora ma timbe to adamela ka balu carte ni na cheni maro ni drone de a problème mais ne ta fo moi carte ni na ko passeport la ne ta fo di parce que non so ko carte ni na de beke so be ka passeport ni mangla ko ka toile mais ko carte ni na di paiement parce que carte ni na war sala une euro fen fait billahi adira mal makaba si pas ça ma so carte ni na de la million mo mali fama to rabo ka billahi carte ni na war du mo ya Moma mine moma taka sura we katni na ya wari donkulo anala me boka ke tunso ani sunguru bo ya dula kambo ka paraki to ka fusara to re nimbora katni na kuina e tunga fe to ka barakina to dambe chena to ka kenya chena to mugo besara katni na ko to delbe mo ko kromina na wari wa fole aflana katni na minna glana na tigadi mugoma uka boka di mugoma katina abubulo ba mara de koni voter sera bo mugola voter na katina bu abubulo obsan na tu bulo to takusula ni na abene na te okolo mi ya wardo ka takusula na bi amara le memune kama mais c'est pas compliqué. On ne peut dire quoi? Maintenant, on va faire une affaire. On m'a dit, femme, de coco, faut faire le gars. Mi m'a donné, n'a ni et chéri, nous baisser là. Pour que d'abla, m'a dit papier cola. Oui, quand ni na bora au recoso. Pour ça, comme malé est hacketo. De malo maninu. On a fait forme au coco coquet. Un an soit damé de matata. Mais si ça béba non fait. Mais mon gars, pas pour dire paiement. On avait chargé 6 mois de la diagua avec des secours au chargé c'est fada. Ou quand ni na ko d'abla. Anga bo passeport la nga do ou ka dabla ngodi tafe ou do ga libema ani kama ko ka financement di wo teso ni na wari besar la ka ba fra do fe yebe katna kumina malien be ka katni na gilan wari sar la ka ba pew ya wa duni mali famo ya ko bo ari clémence anga to ngara ngodu me gele ala nkola ma wari tu la ya tu ye malio ko war tu katni na amadi chocho ma mali famo ga war agla war di tuna wara tu teselma di mo kakla ta to wati la wari bo wa bi woro wa binani wa bisbe bo restrat famo ka fo jago ke ka fero ta ibto no fo kla fo ku tu fi wari strat ko dima
si ça wari sera ko nugara mais carte ni na tika di mɔgɔw ma pourquoi ah question bɛ yen pourquoi tika di mɔgɔw ma mun k'u bali ka kɛ a dun wari bɛɛ sara la ne ko an ka imprimerie tɛ se k'a dilan wa carte ni na bɛ se ka dilan Korofina kɔrɔ a bɛ se ka dilan Bangoni na hali n'i ko i b'a dilan hali yɛrɛ bɛ se ka dilan carte ni na dilan ka quoi a nafama yɔrɔ bɛɛ base de données o kɔrɔ ni carte ni na numéro min dira e ma numéro se ka di mɔgɔ wɛrɛ ma wolosɛbɛn tɛ dilan yan don o don a bɛ dilan e tila ka mɔgɔ dɔ jɛlen wolosɛbɛn kelen na mɔgɔ bɛ ka carte ni na dilan o tiɲɛ parce que an ka faamaw ye miɲɛtɔw di f'u ka t'u ka fɛnw ta ka di tɔw ma n'u ma taa fɛn min di tɔw ma n'i tɛ lafiya u complexelen don jɔnju de b'u wa cerveau in na n ko an ka faamaw man ɲi bilahi farafin faama yɛrɛ de man ɲi parce que an y'a ye nin carte ni na ko in na an ka maliyɛn diaspora dɔ bɛ Faransi nin wagati in na n'u b'a wele ko RAS 24 a ye kɛlɛ caman kɛ an bɛ don min ko bi carte ni na ko in na pour que maliyɛn fɛn fɛn bɛ diaspora la c'est à dire Faransi dɔrɔn tɛ maliyɛn mana sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ o ka papier ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min ale ye gɛlɛya caman sɔrɔ baara in na. mais olu de nɔ don dɛ diaspora de nɔ. cogo di. carte ni na tɛ ka d'u ma olu de ko a fana jaabi yɛrɛ n tɛ ne ka carte ni na ma diya ne ka baara tiɲɛna. jamana de ko ne k'a di jago la jamana ka lasigiyɔrɔ bɛ yen ala kana taa kari nka an bɛ taa sigi an da la ma ti don ma tɛ bɔ fɛn dɔ fɔ n'a ye kalo 3 ko la yɔrɔ dɔ dɔ bɛ taa tɔ bara yɔrɔ la dɔ bɛ na remplacer carte ni na ko bɛ ɲɛnabɔ sisan n'a fɔra sisan ko Italie o Angleterre o France o Belgique o Espagne farajɛla bɛɛ ko maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen ko bɛɛ Allemagne ko bɛɛ taara ka consulat ni ambassade la n'an ma u kana fɔ ko incitation à la haine n'o tɛ a ko ɲɛnabɔ man go ne dɔgɔkun kelen baara don. ayiwa sinon Mali yɛrɛ kɔnɔ Faransi bilen n tɛ ne bɛ Faransi n t'a sɔrɔ Faransi ta kɔni ɲɛnabɔra bilahi ne bɛ bɛɛ labɔ an bɛ taa consulat da la n ye kale ala la n tɛ taa so fiyewu fo ni carte ni na ko nin dira bɛɛ ma k'a ban mais komi dɔw b'a fɔ n bɛ taa n ka baaranin kɛ yɔrɔ o fana défaut de bɛ maliyɛn na koyi ne bɛ taa n ka baara kɛ bon ne sen t'a la ne ta bɛna ɲɛnabɔ ou bien ne ka carte bɛ n kun n tɛ taa tɔw dɛmɛ ɔ komi wara i bɛ maliyɛn ka problème dɔn donc n bɛ ka télé filɛ ɲɛ b'a la mangalani fila u bɛ kɛlɛ la u bɛ ka ɲɔgɔn tu mangalani ninnu bɛ ka ɲɔgɔn tu ne yɛrɛ sigilen ko mais ko nin mangalani ninnu fana mɛnna kɛlɛ la dɛ ja waraba bɛ k'i den kɛrɛfɛ ni mangalani ye ɲɔgɔn tu kosɛbɛ waraba bɛ dɔɔni ɲɔgɔn ye n'u ye tuli labila a b'i da ni mangalani de tora kɛlɛ la kana k'u t'u kunkɔrɔta bilen u b'u kunbiri k'u kɔtɛrɛba bɔ ka na ɲɔgɔn tasi waraba y'u to de la dɛ sitane jɛlen u kunfɛ u ka sira tɛ foyi la bilen kɛlɛ kɔ dɛ ka kelen minɛ k'i o kan kari dɔ in kunbirilen de tora a b'a kɔnɔ ko dɔ in bɛ k'i labɛn ale bɛ y'u kunkɔrɔta tuma min na o y'a sɔrɔ waraba sera ale ma ale yɛrɛ y'i pan k'i bin dingɛ kɔnɔ yen y'i sen kari waraba y'a fana minɛ sɔnni ɲɛ b'a la waraba n'a denw bɛ k'u kɛ surafana ye o tiɲɛ mun y'a s'u ma u ka sira de ma kɛ ɲɔgɔn na u ɲinana k'u jugu ye wara min wara mun kɛ n'a ye o maliyɛn an ka ko filɛ n'o tɛ ni Faransi carte ni na bɛ min bolo a tɛ min bolo bɛɛ farala ɲɔgɔn kan sini yanni sini kunɲɔgɔn cɛ walahi carte ni na ko ɲɛnabɔ mais bɛɛ mɔgɔ ka sira tɛ ɲɔgɔn na bɛɛ b'a fɔ ne kelen kungo i jɔ n bɛ 5000 bila ka na u ka taa carte nɔfɛ n bɛ 5000 bila u k'a bila ka na donc mɔgɔw to k'u plaigner mɔgɔw ka baara bɛ tiɲɛ dɔɔni n'o tɛ faama joli de don a bɛɛ munmɛ bɛɛ a munmɛ bɛɛ a tɛ cɛ mɔgɔ a t'o bɔ carte ni na yɛrɛ décision ta yɔrɔ a munmɛ bɛɛ a tɛ cɛ a tɛ tɛmɛ mɔgɔ wɔɔrɔ kan a bɛɛ a ɲɛmɔgɔbaw a tɛ tɛmɛ mɔgɔ wɔɔrɔ kan o mɔgɔ wɔɔrɔ bɛ se ka mɔgɔ miliyɔn 20 kungo bloqué cogo di kabako don mais parce que mɔgɔw b'u sigi de ka maliyɛn b'i sigi a bɛ k'a la de ko fɔ n bɛ yan muɲu n'i ye ɲɛ ta to ala ma ala bɛ kiiri tigɛ mais est ce que nin ala koyi i mɔgɔ bɛ ka sa ko ala t'i mɔgɔ dilan i ka droit de don an nana n ka droit nɔfɛ waati ta n'an ka droit ma d'a ma mɔgɔ bɛ tɛ se k'o kɛ cogo di a ma nɔgɔn i mana yɔrɔ kari i mana bugɔli kɛ i mana nin kabakuru ye i mana ni marifa ye i tigɛlankolon nana an kɔni y'an sigi da la yan wa an tɛ taa cɛ 300 dun sigilen bɛ yen italikaw y'o mɛn olu fana y'o kɛ Espagne y'o mɛn o kɛ Angleterre Allemagne bilayi ci mina ministère administration territoriale la ko ka carte ni na bɛɛ bila ka taa ko n tɛ k'a bɛna kɛ k'a bɛna kɛ kojugu ye o tɛ taa dɛ tile 3 tile 5 tɛ dɛ n'u ye kalo 2 kalo 3 k'a la sisan i b'a ye bɛɛ kungo bɛ ɲɛnabɔ mais bɛɛ b'i sigi ten o tiɲɛ k'i plaigner kɛrɛfɛlaniw na ni min ye mɔgɔ sɔrɔ ko o bɛ se ka a ta ŋanamu k'a bila ka taa o b'o ŋanamu ka 1000 2000 ci ka na i bɛ 1000 2000 min ci o t'u kun i k'o di fantan dɔ ma i k'o di fa ni ba ma i ka t'i sigida la komi aw bɛɛ ka baara tiɲɛ tɔ don a ye ɲɔgɔn dɛmɛ la solidarité ça c'est clair o diaspora de fana nɔ don an de bɛ an ka faamaw t'u ka jama kunna koyi
wallahi malien de b'a to ka fama ka jama mali fama ka jama be malien no awa nalun ka fama kura mun b'a kunna ko refondation bɛ se ka kɛ diaspora kɔ wa carte ko gɛlɛya nu b'o kunna o bɛna se ka wuli ka jɔ jumɛnw de kɛ bi pour que olu bɛ lafiya refondation bɛ kɛ diaspora kɔ n diaspora wo k'u sen tɛ refondation kuma na ka sɔrɔ ka carte ko ma ɲɛnabɔ n'o tɛ refondation bɛ k'u kɛrɛ mali fama ka travailler diaspora a diaspora dun fanga ka bon ya dɛ o diaspora bɛ 350 milliards de bila kana milliards 170 en moyenne o de bɛna Mali kɔnɔ san o san a ka bon ni France ka aide ye France bɛ wari min d'a ma a ka ca a ka ca n'o ye Mali tungalamanko bɛ wari min ci ka na Mali kɔnɔ o ka ca ka tɛmɛ diɲɛ b'an dɛmɛ ni min kɛ san kɔnɔ mais maliyɛn tɛ dɔwɛrɛ dɔn tungala tagala fɛ a poche kɔnɔ dɛ ni poche u ɲɛ b'u poche dɔrɔn de la i bɛ wari min bila ka na Western ni MoneyGram ani sugunikura ni suguba u ɲɛ b'o dɔrɔn de la n t'a tɔw ka sira t'i la dɛ ɔ Mali faama ka sira foyi tɛ maliyɛn fɛ tunga fɛ ka sira ma kɛ yangaw la jango minnu bɛ tunga fɛ Mali faama jɔlen b'a ka foyi tɛ dɔrɔn de la Mali faama bɛ jɔrɔ de sini ne bɛ fini jumɛn don n bɛna basan jumɛn bɛ veste jumɛn don sini bɛ sule jumɛn don o basan o sanfɛ sini ne taara n ka climatiseur est-ce que a réglé don n bɛ taa sigi fauteuil jumɛn kɔnɔ n ye dɔ in remplacer fo fauteuil bɛ ka bɔ yen ne ka na n ka fauteuil kura ye n ka n ka bagaw ni n ka wadudu sɛbɛnw don jukɔrɔ Mali faama hamina ko in dɔrɔn de Mali faama mɔgɔ b'a ka fauteuil la a n'a ka papi ni mami jo olu bɛ kalan na Canada ni États-Unis a kan ka joli cogo ma vacances sisan an tɛ vacances la u ka papi ni mamiw bɛ Bamakɔ yan nɔ taa boîte la taa boîte de nuit la u ka den kuntan ninnu kelen bɛ ka t'u fa kunkolo la an ka wariw la u tɔ dɔrɔn de jɔrɔ b'u la u ka hamina ko in dɔrɔn de n'o tɛ a sera foyi tɛ fantanw na n'o tɛ an bɛ kuma na sisan ta Kolongo u ye mɔgɔ fɔ an kɛ bi ɲɔgɔn i b'a ye bilahi a video ni ɲɛ dara kan n'i ye maliyɛn i tɛ se ka filɛ k'a la n'i ye su kɔnɔntɔn o kɛra bi bɛɛ sigilen ɲɛ b'a la mais an b'o la tuma min na Choguel jɔlen b'a n'a ka 75 millions de par mois ni kalo sara a ka sara wari million 70 an bɛna se o yɔrɔ ma mais c'est maliyɛn k'u sigi u k'a lajɛ fɛn min kɛra i bɛ ka tile la c'est la même répétition o ɲɔgɔnna de bɛ ka kɛ u bɛ i ye min fɔ sisan ko refondation assise ko tɛ yan mais assise i bɛ ka ma kɛ yan a kɛra Choguel était un élève d'IBK ka waliden ni Choguel an kana ɲɔgɔn muso la an bɛna se o yɔrɔ ma professeur mais diaspora mɔgɔw ka problème côté de la diaspora nɔ don parce que u bɛ k'a miiri ko Mali faamaw b'u kungo ɲɛnabɔ mais fa ni ba bɛ yan u m'o ta ɲɛnabɔ fɛn min taara ji tigɛ ka taa tunga fɛ parce que de b'u la wa question b'o yɔrɔ de la c'est à dire n'i y'a ta k'a lajɛ denkɛni ka doso ta ka kɔgɔjibaw tigɛ ka babaw tigɛ ka saharabaw tigɛ ka wuli k'ale bɛ taa fɛn ɲini ni ka se ka faso jɔ ni a ye faso ka dɛsɛ ka sɛbɛn di o ma Mali faamaw b'a fɔ de dans les coulisses ne yɛrɛ tulo b'a mɛn k'an ma mɔgɔ bila ka taa est-ce que an y'a fɔ ko ka taa a dun wari bɛ don an ka économie la mɔgɔ tɛ ban a bɛ don économie la kɛ ne m'a f'i ye n ko Mali faamaw ni maliyɛnw yɛrɛ tɛ Mali tungalamanke filɛ foyi ye f'a poche kɔnɔna a ye wari min bila ka na a banna e delila ka jɔn ye ka bɔ ni projet ɲɛnɛmaba dɔ ye farajɛ jamana dɔ la ka na Mali kɔnɔ yan ko Mali faamaw y'a kunbɛn k'a bisimila ka ɲa kabini Ala k'i da k'a ka projet accompagner k'a réaliser de la ka yɛlɛ a kuma ka ca a kuma man ca kelen fɔ ɲɛna a kuma ka ca a tɛ yen ne m'a ye a tɛ yen n'i nana de u b'i ka wari dun ka ban ka to si oui bon je vais réfléchir on va voir ça ka to munumunu na k'i ka wari dun Mali faama yɛrɛ a tɛ dimi kɔrɔ f'a k'i bolo tunga fɛ ka na parce que comme lui il est incompétent a b'a kɔnɔ k'i nana n'i ka compétence min ye k'i bɛna ale remplacer awa professeur Clément an ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la halisa komi wagati ko de don n'i y'a ta k'a lajɛ n dalen b'a la nin wagati in na diaspora bɛɛ lajɛlen tulo bɛ an na nin wagati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. I b'a f'u ye k'u k'u organiser u ka fara ɲɔgɔn kan u ka solution b'u yɛrɛ bolo dɛ u kana miiri ko Mali kɔnɔ yan ko solution bɛ sɔrɔ yan. A b'u yɛrɛ de bolo. U ka sitting dɔ organiser moi je les propose ne ka foyi t'a la ne b'a fɔ ayiwa n'an ɲɛ bɛ na diaspora organisez-vous a ye fara ɲɔgɔn kan joona a ka taa sitting kɛ consulat da la a ti taa so fiyewu a bɛ relais a b'a organiser groupe dɔ tatɔ olu bɛ taa baara kɛ minnu bɛ baara kɛ wula fɛ olu bɛna sɔgɔmada fɛ ni wula sera olu bɛ taa baarayɔrɔ la minnu bɛ baara kɛ su fɛ olu bɛna wula fɛ sɔgɔmadafɛla mɔgɔw a bɛ relais ta ka roulement kɛ 24 sur 24 heures n'a ye consulat daminɛ sisan a kana yɔrɔ kari a kana tasuma don a kana bugɔli a kana foyi kɛ mais n'a ye yɔrɔ daminɛ sisan a bɛ na n'an ka masque ye coronavirus ko bɛ sen na a tɛ taa fiyewu mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ a bɛ ɲɛnabɔ sisan n'u ma ɲɛnabɔ an yɛrɛ bɛ relais ta Mali la an fana bɛ taa ministère de l'administration territoriale an fana bɛ t'o daminɛ ka fara o kan o y'an ka bolomafara ye a bɛ ɲɛnabɔ ni carte ma di assisté kɛ élection tɛ kɛ foyi tɛ kɛ Mali kɔnɔ yan ɔ aw fana b'a taw minɛ komi aw ka Mali ye consulat da ye n'a y'o minɛ tuma min na
Comme ma nyama to flere na ko malon a doke ka to tunga fe malon te fengere aya awere ka damine folo awere kungo damine am so ka foro ko billahi na ya damine sansan ni be malon bosi san am administration be mine ka bela jo ni cardinal ma di bema ni dele ma fo cardinal ka di bema nugo dans 3 mois da fra election ele tiga maliko ya asimi na sam ko ngup na ya mais anya ye ka fo ulu yara be wuli ga jo chama ga konti law da law et parce que tant que les flasa ou le goudé moi je sais on est 23 ans en France. Les gars doctorat flana en France. Moi j'étais pour la France à la 10 jours. Ah OK. Oui, j'ai ma famille là-bas. D'accord. Mais you know oui. Ma ton frère m'a mis pour me l'homme va de connaître ici. No dole où. C'est que qui beke mo beke manga mechi moi la nous dimina au ta consulat dans la 3-4 jours après au verre on doge ou ta so. Ne ko ni taraka la wuli ko pepli. Faut ni cardinal de la bema. Abina bo. Façon émission a signé nos Maliens ani Maliens munu be diaspora la aw de kama. D'accord. Mu mi bora ka fanye cantine na ko la shuina. Voilà, donc on va faut ka walimando foli mini dantala kerengerinyana kilimanda mbele ba boloy. Ibenga foli la sama foli mini dantala kwa ni façon jo. Aklubila. Et comme ma dani c'est dronde avec a seko dronde ke façon. Ni mo refana sur la comme ale fana kechogo avec a fin chama mi fana kele fana be ba. Comme katinina ko kibaria kilimanda mbele kuma chama fo akono. Avec comment tu gagnes les biens Francis. C'est-à-dire malien te malien fait, malien ka hera fait, ou les anga problème. Il veut oublier que malien de demain, elle est là à Congola, aller remettre la katoko, kamangu comme il est ka kele qui est aidé. Congo be kelenga ka wuli ka nyogon de motala l'ambiski ka nyogon la jede. Pour régler à babanka diaspora ka bien. Wuli ka jo fen kera France de ka jo beke Allemagne marqué Italie marqué Espagne marqué Abeba ka France di ouais faut nyanga consulat fermé mais tout sera ni wuli ka jo ko ni be nyona ante décourager mais ne le faut malien de unye tibiri fama no mago tananier de bi nga keleke na be wuli ka jo mi jambo di ke pour que ande tanga ni na soro to mu ga kanga pasoro soro to c'est lui qui est un camarade de quoi il a dit là pour fond qu'il m'a belé kadi pour euro du mendi kela ikoko katini ta mali de kasoro bete na e be kanga soro mais na de ka ko comme ko d'identité là je pense que au kanga damine mali de kono ou malien be ka ko kalama ka se ka don ni ko be na la walia mais yemin ka on va pour là ça vraiment malien qui te diaspora ka mi ba kalama ni re ba sursi re do parce que on va do anana ka ka électeur drone de là parce que follow malien ni re tout président sigi anga président ni re tout sigi il va sur consulat ou kono c'est Guinée ou ni Ivoirien ou ni Sénégalais ou ni be kalafli ka chaya mais malien ni re te kalafli lu dana kalafli malien famba no la bon hal na suru ka foko inana ni na e ko pour que malien be ka identifier ni cité problème yo mais mon dia to problème ma se ga résolu qui sont bien numéro de là parce que ma chama de bia santa samu ga de barala ya mais katinina nana ko bloquer vraiment amma fen familiala o ka baraw be ka tiɲɛ de ya wallahi mɔgɔ min bɛ yan min mago sara i b'a sɔrɔ 10 ans a y'a sandi siɲɛ 4 siɲɛ 6 jamana in kɔnɔna na mais katina ko la i bloquera i tɛ baara yɛrɛ la dɔw y'u ka denbaya yɛrɛ farala ka bɔ ɲɔgɔn na n'i y'a mɛn n'aw ma fara ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ balo cogo di a ma nɔgɔ balo cogo tɛ yen o parce que n'i bɛ baara la de i bɛ se ka balo mais mɔgɔ min tɛ baara la a ma nɔgɔ bi i bɛ maliyɛn de yiri kɔnɔ n'a bɛ ka saraka deli kɛ ka sabu kɛ ni na ko ye faransi papiye sɔrɔli ka nɔgɔ anw ma bi ka tɛmɛ mali patron kan aw dun faso papiye de don an kɔni bɛ fɔ élection fɛn min ye élection ko ye an kɔni fɛ a tɛ kiya
Francis dalen bolo an y'o fɔ ça fait longtemps parce que ni ye nin yɔrɔ fɔ mɔgɔ b'a fɔ ko Kilima de y'a dɔn la ko bɛɛ k'a faamu mɔgɔ bɛ ne ka vidéo lajɛ Kilima ma nin dɔn na de yanni ka taa di Kilima kan k'a fɔ ko Kilima de don non ne ye nin fɔ n ka vidéo caman kɔnɔ k'a fɔ élection a tɛ se ka kɛ anw fɛ en tant que n'anw ka problème ma résolu a tɛ résolu anw yɛrɛ fɔ an bɛ wuli ka dɔ de kɛ ni baara tɛ kɛ a kɛcogo la consulat ka date consulat ka taa Mali kɔnɔ ambassade ka taa Mali kɔnɔ c'est vrai an ka to yan komi Guinée y'u ka consulat ta ka bɔ yan cogo min mais an bɛ ka minnu yɛrɛ dɛmɛ est ce que déterminé don kɛlɛ in na fɔlɔ wa nka est ce que maliyɛnw bɛ ka aw soutenir kosɛbɛ yen nin baara in na non maliyɛnw tɛ k'an soutenir n'a ma kɛ a problème bɛ minnu kan olu de bɛ k'an soutenir maa dama damaw de bɛ yen minnu farilen b'an kan mais jama kɔni ka ca a bɛ taa fo 40 000 et quelques personnes min b'a problème kɔnɔ o ka ca n'o yɛrɛ o ye Faransi dɔrɔn de a ka ca n'o 40 000 personnes a ka ca n'o ye o ye Faransi dɔrɔn de ani nationalité tigiw olu de kan ka wuli bi ka kɛlɛ kɛ ninnu nɔ la mais maliyɛn banna maliyɛn na papier tɛ mɔgɔ min bolo n'i ko k'o ka kɛlɛ kɛ o bɛ kɛlɛ kɛ cogo jumɛn de la a tɛ mɔgɔ min papier bɛ mɔgɔ min kun o de bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan sisan an bɛ kɛlɛ in kɛ ɲɔgɔn fɛ papier tɛ minnu bolo walasa i tɛ se k'u ka laɲini sabati cogo min mais papier tigiw nationalité bɛ minnu bolo bɛɛ dara bɛɛ ko ko n da t'a la a dun bɛ ka k'u bɛɛ ɲɛna ouais débat bɛ bɔ business la business yɛrɛ jɔra ka bɔ a tɛ se ka bɔ parce que an y'a yɔrɔ bɛɛ bloqué n'aw y'a la a bɛ ka bɔ business la yɔrɔ mais an bɛ bɛn maa faso sɛbɛn i tɛ se ka to san business la ça a tɛ se ka bɛn sa ka bɔ consulat i tɛ se ka don consulat da fɛ fo n'i taara turu kɛ yɔrɔ wɛrɛ la ka dɔɔni d'o tigi ma o ka taa jamana sɛbɛn feere e ma o tuma an tɛ malidenw ye yan. a ye maliyɛnw question bɛ nin yɔrɔ de la n'a fɔ an ye jamanadenw ye maliden minnu bɛ jamana kɔ kan yan billahi k'u mako b'a la k'u ka sɛbɛn sɔrɔ a b'an yɛrɛ de bolo a tɛ faamaw bolo dɛ a b'an yɛrɛ de bolo an yɛrɛ de bɛ wuli ka jɔ an sen na ka kɛlɛ in kɛ. donc Aras 24 an bɛ i fo i ka weleli na an ye émission kura an ka nin y'an ka émission kura ye mun tɔgɔ ye an faso ye SB 24 ale ni radio Sewa olu ka baara kɛ ɲɔgɔnya la Aras 24 an ye layidu ta mercredi wɛrɛ 21h pile émission spéciale carte nina aw diaspora kama. ne ala ka jɛ i bɛ n ka foli lase Kilima Danbɛlɛ ma. ka nɛgɛjuru labila aw ye i ni kuma degun min bɛ aw kan papier ko la Faransi aw mana sɔrɔ jamana yɔrɔ o yɔrɔ la aw ka se k'aw ka dusumakasi fɔ. Inch'Allah problème foyi t'a la. donc an bɛ rendez-vous di bɛɛ ma le mercredi prochain à partir de 21h diaspora k'u ka bɔ i ko kɔnɔkuru o ka carte nina ko o k'a kuma fɔ a ka se ka faamu. ok problème foyi t'a la Inch'Allah. o sira fɛ an b'a fɔ aw ye Aras 24 merci i ka weleli la.